هيدرا سيرفي ويا هيدرا سيرفو أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا جبران لجبو أمبي أوفوك أول مندو أو منو سغلن بي أناني واتي نشرف لا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أمبانين الله سبحانه وتعالى في ألكا كسي ناكا هنا أناكا بركة جديلي ألكا أو كينين أو بلا جلنكا أنكرمغو السيد الشريف عثمان مدان حيدرا كابو سالونغو لا كانا نينانا أيولي كجو منون كي كرن كرن يالا أسنسيرا زيارة كيرو منونا أنا سنسيرا مولدو كيرو منونا كسيكا أكا ولي كجو دوتا كايرا أولا كاو هكلي لاجيغي wala sa aye kuma munun fo hakilu kase ka nyenamaya ni o kuma kan sanuma nuniye o hukumu konnana an karamo a sayyidi Cheikh Ousmane Madane Haidara 2017 konnana novembre kalula a senjora an karamo a Cheikh Moussa Diallo alaka hinala a deumbe ziara min kai sangosa an karamo senjora o kenen konnana kenen karamo chaman kumbe ina fo awere kun nyebe ala chugaya munna أنكر مغوي داكورني فلام من فوين أنجا جكا نيما دوفه والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الأطهار آمين وصحابته الأخيار آمين عدد نعم الله وإفضاله آمين أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري يا رب ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته حيدرا أسلامي وعمي على دفو نعم كعلى بركة دا نعم كعلى ولي ماندو كصلي عن كربا إن كانوا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نعم كصلي أسود نجساني مونكا كصلي أكاسهابا مونكا نامبرا كأنغ فولي نيسين نبغى بما مغو يكا بارا بلا كنا أمبلما كا ويلي نجابي أنغ فولي بي أبي على كبس راهير لا آمين يا رب هنكلا واجلو كلا وكمانا فين بفرا ميمي أنف درون ودي أمبي كنا مينكا kene yɛrɛ sigi kun ni y'o lajɛ o bɛ wasa kɛ o bɛ mun yira dugadenya duga de an sigi kɛnɛ in kan o tɛ u fa balolen don fɛn t'a la o mais alakira sallallahu alaihi wasallam a y'o de fɔ fɛn o fɛn ka di dangaden ye k'a kɛ alijinɛ i ma haramu ye o kuma na fɛn belebeleba min bɛ yen ni o de b'an jɛ bi ni an kan k'an janto la an denw ye adamaden o adamaden i bɛ fɛ ka taa ka kɔ ɲɛnama dɔ de to i kɔ min bɛ se ka i ka du ta i balolen ɲɛna yanni i ka sa o ye denbatigi ɲuman bɛɛ ka ŋaniya ye ayiwa ne bolo nasiw sɛbɛnw faamaw kɛrɛfɛla nin bɛɛ ye sababuw de ye nka lasili wulibali o ye barika de ye ni barika tɛ yen i mana kɛ fɛn o fɛn ye o fɛn bi tiɲɛ kumana an k'an ka fɔlɔ ka an denw ɲɛsin min ma ka fɛn min ɲɛsin an denw ma o ye barika de ye Mamadu Musa Jalo an b'a fo a ye nin ŋaniya ɲuman min initié a k'an ka fo a la a n'a balima tɔw u k'an ka barika da a la n'a bɛ kɔrɔ yira an na a b'u ka dugawudenya de yira ɔ fɛn bɛɛ bi tiɲɛ nka dugawu ti tiɲɛ dɛ mana an bɛ min fɔ denmisɛnw ye ni u y'a lamɛn a bɛ an nafa a b'u nafa o ye mun ye barika a bangebaa ni minnu b'aw bolo a y'a suliw ye u bɛ min fɛ ni ala kota tɛ a y'a k'u ye n'u ko a ka dan yɔrɔ min na a ye dan ye n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ ni barika t'a la a bɛ tiɲɛ hali maa tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye ni barika t'i la tuma na an bɛ denmisɛnw wele ka na o de ma
ka tila ka an baw fana wele n'o ye furumusow ye n bɛ ka min fɔ nin ye ma kuranɛ aya fɔ fɔlɔ koyi nin ye jamana in sigi kan kɔrɔ de ko den b'a ba bolo den b'a ba bolo kuma lankolon tɛ dɛ muso o muso n'i y'i muso ɲɔ dan i cɛ barika ɲinini ni i cɛ bonyani na nasi ko t'o la sɛbɛn ko t'o la fo ka diɲɛ wuli o denw ti ku i denw na o ti yɛlɛmɛ dɛ o tuma na an b'a fɔ an baw ye jamana in mako bɛ cɛw de la bi cɛmannin ka ca mɛ cɛ man ca dɛ jamana bi jɔ ni cɛw de ye du bi jɔ ni cɛw de ye quartier bi jɔ ni cɛw de ye silamɛya yɛrɛ bi jɔ ni cɛw de ye kunu a jɔra ni cɛw de ye hali bi a b'o cɛw de bolo bi mana an baw a ye sabali aw ka nasi a n'a ka sɛbɛn a bɛɛ ye aw bolo nin ye faranga de bɛ se ka kɛ n'o tɛ muso o muso i sabalila ka muɲu k'i cɛ ka tɔɔrɔ muɲu wallahi i denw bɛ kɛ barika ye o ti yɛlɛmɛ dɛ mɛ foyi tɛ se k'o kɛ ni muso ma sabali n b'a fɔ ka segin a kan dɔnnibaaw y'a yira ko den ka don dara ka diɲɛ bɛɛ da juguw ka dɛsɛ a la a ka bamananw ka kuma na a ka dongazigi kɛ fɛn min bɛ se k'o se den ma o ko sɛbɛn zaba de don a sɛbɛn kelen tɛ sɛbɛn mɔri fɛ a sɛbɛn kelen tɛ bɔ donba bolo bɔyɔrɔ saba don a bɔyɔrɔ fɔlɔ bangebaa ɲuman bangebaa ɲuman ye mun ye bangebaa min bɛ walidenw fɛ i bɛ fɛ i denw ka hɛrɛ sɔrɔ wa a b'i kɔnɔ fana waliden yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o bɛ cɛ o cɛ kɔnɔ o bɛ muso o muso kɔnɔ ala b'o sɛbɛn dilan ka bila i yɛrɛ denw ɲɛ ko i ŋaniya o ye sɛbɛn fɔlɔ ye sɛbɛn filanan muso ni cɛ mana furu kɛ muso k'a dɔn a kɛra cogo o cogo ne de y'an ka so bila ka na nin tigi ka so n ka kan k'a bonya i yɛrɛ dɔgɔya ye o y'an ka laada de ye n'a ko min ni ala ko ta tɛ o kɛ n'i y'a mɛn sariya b'a fɔ muso ma sabali muso tɔɲɔlen ka ca dɛ muso tɔɲɔlen ka ca cɛw bi musow tɔɲɔ jango filatigiw ni sabatigiw a kuma ka gɛlɛ lahara dɛ mɛ silamɛya ko muso ma ko e ka sabali kumana ni muso sabalila ka cɛ ka tɔɔrɔ muɲu nasɔngɔ ma sɔrɔ bi a ma bɔ ka taa cɛ yaala a ye cɛ sutura a yɛrɛ seko ni ye min a y'o kɛ ka cɛ dɛmɛ furuso kɔnɔ ala bi sɛbɛn kelen bila a den ɲɛ ko muso in y'a cɛ barika ɲini sɛbɛn sabanan den yɛrɛ mana kɔrɔbaya k'a dɔn ala mana ni ne ye ten a nana ni ye sababu de fɛ n ba ye nin ye n fa ye nin ye kumana den fana bi olu bonya ka ko to u ta la n'a ye hɛrɛ sɔrɔ k'a ɲɛsin u ma mɛ den caman bɛ yen ni o ye baara sɔrɔ bi a bɛ bɔ so don min na burusi kɔnɔ o y'a sɔrɔ a somɔgɔw bɛ min don a tɛ yen mɔni sukɔrɔndan bɛ min sari sukɔrɔndan bɛ min u bɛ si dɛbɛ de kan mɛ n'o ye baara sɔrɔ n'o nana duguba kɔnɔ o bɛ porodimuna dɔ ta olu b'u da matila kan k'a fa to dɛbɛ kan o baara tɛ taa yɔrɔ jan o b'a fɔ ko a ye wari dangaden mana fɛn o fɛn kɛ a b'i mago sa kumana o bɛ taa kaso la o y'o ka baara tiɲɛnen ye o bɛ sɔrɔ ka wuli ye k'u y'a dabali dabali tɛ danga de y'a s'a ma bangebaaw bɛ dɛbɛ kan e ni muso dɔ bɛ matila kan yan aw bɛ sɛ dun olu bɛ ka sari sukɔrɔnda min o ko bi mɛn sen na n kun bɛ fɛ ka nin ladilikan in de di denmisɛnninw ma an jigi b'o olu de ka sini kumana Modu Musa Jalo ale y'o taamasiyɛn dɔ ye an filɛ o kɛnɛ de kan a fa balolen don a ma sa o mɛ a ye nin kɛnɛ in sigi bangebaa ye a n'a balimaw nin kan ka kɛ taamasiyɛn dɔ ye an bolo ani kalan dɔ k'u ladege ani karamɔgɔkɛ yɛrɛ ka kalandenw ani famille olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ kumana ko o ko n'i y'a ye yanni ka girin
a kɛcogo fɛ i bɛ giri a kun de fɛ mana kun yɛrɛ ye wajuli de ye mana an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba in ye ala k'a mɛn an kɔrɔ a denw ye barika min ɲini a n'a ka kalandenw ala k'a sabatiw ye aw minnu fana faral'u kan ka ko in bonya ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a seyidi sherif usman madan haidara a mawuludu sira kan a sen jɔra lafiyabugukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnyala an karamɔgɔ adam konate o min ye sheikh makiba ka kalanden ye ale ka mawuludu kɛnɛ kan kɛnɛ in kun ye kuranɛ kalan kɛnɛ de ye an karamɔgɔ a seyidi sherif usman madan haidara a y'i da tu kuma caman la kɛrɛnkɛrɛnyala kuranɛ yɛrɛ ye min ye a ye walawalali kɛ o la o tɛmɛnen kɔfɛ barika yɛrɛ nafa jumɛn bɛ barika ɲini na ani barika yɛrɛ ye min ye an karamɔgɔ a seyidi sherif usman madan haidara kuma a da tura o kuma fana la ka kuncɛ kɛrɛnkɛrɛnya ni bilasiralikanw ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma u ka se ka masaw duwawu ɲini ani duwawudenya nafa min b'a la an karamɔgɔ a ye kɔrɔfɔ min kɛ a sheikh adam konate ale ka mawuludu kɛnɛ na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. a'udhu billahi as-sami'il alim min sharri shaitanir rajim. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. أمي ألفو. كا ألا بركة كا ولي ماندو. كا صلي أنك كرابا كاني محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ka sɔli a so dingɛ sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye k'an ka foli ɲɛsin aw silamɛ jama bɛɛ ma aw fɛn o fɛn sɔnna k'a ka baara bila k'a ka waatiw ta k'o di setigi ma ka na aw sigi nin kɛnɛ in kan yan cɛ ni muso aw sara bɛ ala de bolo an ka karamɔgɔ minnu fana bɛ yan u bɛɛ sara bɛ ala de bolo kɛnɛ in sigira ala tɔgɔ de la khasatan kuranɛ foyi tɛ se ka bonya o ye alakira de y'a fɔ sallallahu ta'ala alaihi wasallam khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama dafɛn min ka di ala ye dafɛn bɛɛ n'o ka fisa ala ka dafɛn bɛɛ ye o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye ala ka kuranɛ kalan ni k'a dɔn a ma da o ma fɔcogo dɔ la ka maa wɛrɛ ladɔnniya la walima maa min ye ala ka kuranɛ kalan k'a dɔn ni kuranɛ yɛrɛ y'a bilasira wa allamahu nin kɔrɔ fila de b'a la imma allamahu li ghayrihi aw allamahu alqur'anu huwa ka maa kala ala ka kuranɛ na walima ala ka kuranɛ i kelen kɔ k'a dɔn a k'i yɛrɛ kala k'i bila ala ka sira kan mana aw ni ne b'a faamu yan foyi man bon ala kumakan ye n'o ye kuranɛ ye an karamɔgɔ y'a fɔ ni o ye an fa adama ye a ko nin ye kuranɛ jiginko 700 de ni ne ma fili an bɛ o kɛnɛ de kan su in na dɔ kɛra o la sa dɛ kuranɛ kalan 700 fɛn min harifu kelen kira kuma n'o kan sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ min ye 700 k'o la o sera yɔrɔ jan dɛ nka ala n'a ka kira danna yɔrɔ min na fana a bɛ wajibiya an ka dan ye kuranɛ yɛrɛ ye mun ye kuranɛ ye kumakan de ye ala tilalen adamadenw dali la a y'u bila a ka dugukolo kan n'an bilala dugukolo kan dacogo yɛrɛ la nature ala fɛ min fanga ka bon o de bɛ kɛ kotigi ye min bɛ se min na
o b'o mara Skei de che. o ye dacogo yɛrɛ ye ala fɛ Kosɛbɛ kosɛbɛ. mɛ tuma min na ala y'an bila dugukolo kan a ko n ka jɔnw don Naamu. n t'i fɛ u ka balo baganw balo cogo la Naamu. bagan fangatigi Aha. n'i ye dumuni bila o kɔrɔ o de b'a dun ka fa Kosɛbɛ kosɛbɛ. nka ala ko n t'i fɛ adamadenya ka kɛ ten Naamu. komi an karamɔgɔ ye aya kala wala kadi karamna bani adam Kosɛbɛ. ala ye adamaden bonya dɛ Skei kojugu. mana ne ala tɛna mɔgɔw to baganw to cogo la Naamu. kulu o kulu a ye kira dɔ ci Aha. anw ta bɛnna mustafa ma Allahu Akbar sallallahu alaihi wasallam. o tuma na ala de bi a ka ciden bilasira Kosɛbɛ kosɛbɛ. komi u b'a fɔ ko bashar ko ala kira sɔrɔ salam ko bashar kɛ misilina Naamu. ouais naam basharun kɛ misiluna Naamu. walakin laysa kal bashar Kodi. an ɲɔgɔnna farikolotigi don Awɔ. nka ni farikolotigiw tɛ kelen ye dɛ Sallallahu alaihi wasallam. Ne che. a kɛrɛnkɛrɛnla o bi wasa kɛ an jɛ la ne ma ban kiraya la e yɛrɛ ma ban la Ayi ayi abada. nka tigi ko n b'a a di yɔrɔ dɔn Aha. a ye min k'a ye o tuma Naamu. e ni ne bɛɛ ka nka an suuli o ye Kosɛbɛ. tara an na kisi Allahu Akbar. Ne che. kumana an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Naamu. kuranɛ de ye ala ka cikan ye ka na di mustafa ma ko nin fɔ mɔgɔw ye Awɔ. n'u y'a kɛ tan u bɛ hɛrɛ sɔrɔ Kosɛbɛ. n'u y'a kɛ tan u bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ Tiɲɛ. u ka balo ta Naamu. tariw na lafiya diɲɛlatigɛ la Ayi. kuranɛ jiginna nin de kama Allah. Ne che. Edra. n bɛ fɛ k'a fɔ i ye kuranɛ bɛɛ kɔnɔ lahara ko t'a la Ye. Ote. kuranɛ nana silamɛya de ɲɛfɔ Naamu. k'an balo cogo jira an na ka ala bato cogo yira ka an yɛrɛ kɛ cogo yira an na a ka dugukolo kan Allahu Akbar. mɛ lahara t'a la dɛ Allahu Akbar. Ne che. Edra. mɔgɔw ye fɛn dɔ de fara ɲɔgɔn kan Naamu. u tɛ kelen ye Aha. silamɛya dabɔ kun tɛ lahara ko ye Naamu. o fan si t'a la Allahu Akbar. an ka da kira la sɔlɔlahu alaihi wasallam Alayhi salatu wasalam. n'a ma da ale la a ko n'a ko ala bɛ yan an ti da o la o Aha. Che. kɛnɛkan tɛkinikiw de don Naamu. o tuma na n'an dara kira la ko a bɛ min fɔ ko ala ko ten k'o ye tiɲɛ ye Naamu. an bɛ da ala yɛrɛ la Skei. Ne che. Edra. n'an dara ala la Naamu. ala ka kumakanw a y'u fara ɲɔgɔn kan Aha. a bɛɛ bi bɛn mun ma Naamu. a y'a kɛ Naamu. a y'a to Kosɛbɛ kosɛbɛ o jatiw don. o tuma na kuranɛ ko Naamu. wala taqrabu zina Ayi. a kana gɛrɛ jɛnɛya la a m'a fɔ a kana jɛnɛya kɛ dɛ ko a kana surunya na Kosɛbɛ kosɛbɛ a ko ten. o tuma na ni jɛnɛya dabilala o lahara tɔgɔ jumɛn bɛ yan O tɛ yen o tɛ yen. Naamu. a nafa jumɛn bɛ lahara a bɛɛ bɛ yan de Kosɛbɛ kosɛbɛ. ne muso bɛ to n bolo banajugu min kun kan k'e yɛrɛ faga o bɛ dabila Ayi. ni ne kun y'a dɔn an ka teriya bi ban ti k'i fɛ maa o maa mana sɔmi ko i n'a muso ka di a t'i fɛ Ayi. N tɛ k'i fɛ fo ka diya o wuli. tuma na bɛnbaliya banna Pewu. parce que e banna ne muso la Aha. Ne tiɲɛ. Edra. e ye kuranɛ ka baara ye wa Kosɛbɛ. bɔn o tuma na mɔgɔw bɛnna Naamu. lahara tɔgɔ jumɛn bɛ nin na Naamu. a ye sinji tugu Aha. a ye dɛsɛbaatɔw dɛmɛ Naamu. a ye hinɛ ɲɔgɔn na Naamu. a ye ɲɔgɔn kanu Ah. lahara ko jumɛn bi yan Naamu. n bɛ fɛ k'a fɔ ye Aha. ala m'a ka kiraw ci lahara kama Naamu. ala y'a ka kiraw ci an ka balo hɛrɛ de la yan Ayi. an ka tɔɔrɔ kana se ɲɔgɔn ma Naamu. an ka bɔ baganya la Aha. hali ni ne bi s'i la Kosɛbɛ. n ka baara k'i bolo sariya la Allahu. n'i ta ye tiɲɛ ye Ah. tiɲɛ ka d'i ma ko ala ko ten Skei. Edra. Ne tiɲɛ. kuranɛ ye nin de ye Naamu. Edra. Naamu. o tuma na lahara ko bɛ na cogo di Ah. mɛ an y'a ja sɔrɔ yan ka ban o. Kosɛbɛ kosɛbɛ a ye ja sɔrɔ a la. ne ye silamɛ ye Awɔ. n bɛ seli misiri la ni jama Awɔ. mɔgɔ minnu bɛ yen ni misiri ko faamunen don dɛ Awɔ. anw de ye ɲɔgɔn kelen y'an kɛ ɲɔgɔn ye A kuma cayara. ni ne mana fajiri la n mana seli fana na Naamu. mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ a bɛ wajibi a ye taa ɲini mun don Ye. U ka taa lajɛ. n'u nana sɔrɔ dɔ ka juru kalen bɛ kan na o taa bɛ n'i ye polisi la u b'a fɔ a juru de karila an balimakɛ kan Kosɛbɛ kosɛbɛ. ala ye hɛrɛ kɛ minnu ye misiri kɔnɔ ne maloyara k'olu deli ka juru sara Ayi. mɛ u bɔra a kalama ko n coronna Ɔhɔ. setigiw ye juru sara ka bɔ n kan na A banna. ne ma silamɛya hɛrɛ ma daminɛ wa Wallahi depuis y'a daminɛ la. Edra. n ye walimuso to a tigi bolo Ayi. banajugu min kun kan ka minɛ o ma ban wa Pewu. I n'o tɛ n ɲɔgɔn. ka wari min kun kan ka di walimuso ma o ma ban wa Pewu. n tɔgɔ kan ka tiɲɛ o ma ban wa Pewu. o tuma na silamɛya n'i donna na dɔrɔn i b'a nafa de sɔrɔ yan Wallahi. Ne tiɲɛ. mɛ ala ko n'a kɛcogo ɲɛna Naamu. n bɛ tila ka sara wɛrɛ d'i ma n yɛrɛ fɛ saya kɔfɛ Allahu Akbar.
Sky. Niche. Edra. silamɛya nana yan dilali de kama Kosɛbɛ o kosɛbɛ. kumana fo an ka ɲɔgɔn ɲininka Naamu. yan sera ka dilan wa A ma dilan fɔlɔ dɛ sirifukɛ. Naamu. ni yan ma dilan kana karamɔgɔkɛ ka kuma mɛn bilen dɛ a b'a ɲɔgɔn wele de ka réunion ba dɔ kɛ yan bi dilan cogo di pour que an k'a dɔn ko silamɛya b'an bolo ko a y'an nafa yanni an ka taa bala fɛn wɛrɛ la lahara Naamu. an bɛ min jigin n'o tɛ Kosɛbɛ kosɛbɛ. Niche. wulibali do dɛ Wallahi. an ye nin de fɔ Naamu. an fa nin na nin de la an ba nin na mais an b'a dɔn bilahi ni kira ci kun tɛ diɲɛlatigɛ t'i lafiya Sirifukɛ tɛ lafiya dɛ. Naamu. kira ci kun ye mun ye Naamu. jazakumullah khair Sky. kira de ɲininkara ko ala ye mun di ma kana a ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq Sky. ala ye ni mudu ci Naamu. n balima kiraw tɛmɛna ka jogo ɲuman minnu to yen Awɔ. ko n kana jogo ɲuman de sabati dugukolo kan Kosɛbɛ. ne ci kun ye nin de ye Naamu. ayiwa Naamu. a fɔlɔ ye jumɛn ala ko wa'tasimu bihablillahi jami'an Kosɛbɛ. wala tafarraqu Wallahi a ko ten. silamɛw Naamu. a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la Naamu. a kana fara dɛ Sky. o kumana ala ye nahayu ni amuru a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ aya kelen na Kosɛbɛ kosɛbɛ. loga dɔnnaw b'o ɲɛdɔn Naamu. ala ko a y'a kɛ a y'a to k'a bɛɛ kɛ aya kelen ye o ko ka gɛlɛ ala bolo kosɛbɛ Kojugu kojugu. yala silamɛw bɛɛ na wa Naamu. n'i ko ɔhɔ n b'a fɔ i ye tiɲɛ fɔ silamɛw bɛnnen don mais selilaw ma bɛn dɛ Selilaw ma bɛn. Naamu. balaw fɔlɔ y'o de ye Naamu. n'an bɛnna n'an bɛɛ ye kelen fɔ walahi Naamu. jamana in ala b'a bɔ tan A bɛ bɔ. Sky. Niche. ala b'a bɔ tan dɛ Kosɛbɛ. ni ŋaniya ɲumantigiw ŋaniya ye walahi Naamu. ala bɛ jamana bɔ tan Siga t'a la. Wallahi. mais Naamu. anw minnu ko an bɛ ala fɛ anw minnu ko an ye ala ka mɔgɔw ye Naamu. anw minnu ko an dan bɛ ala la Kosɛbɛ. anw de k'an ka faamaw bilasira ka wulibali f'u ye Sky. Niche. Wallahi. ka wulibali f'u ye Naamu. ni mun ye n'an ka silamɛya ye Kosɛbɛ. ni ala kɛra ka kuma ye sɔlɔ silam sinfani min ummati iza sɔluhu Naamu. sɔlɔha nas Kosɛbɛ kosɛbɛ. wa iza fasadu Naamu. fasada nas Sky. kira ko cogo di a ko jamakulu fila b'ale ka mɔgɔw la Naamu. ni nin jamakulu fila ɲɛna ni nin ɲɛna jama bɛɛ bi ɲɛ Sky. a ko nka ni nin jamakulu fila tiɲɛna waliyazu billahi a ko jama bɛɛ bi tiɲɛ Kosɛbɛ. a ye jɔnni tɔgɔ fɔ John. el umara'u wal fuqaha Sky. faamaw Naamu. ani dɔnnibaw ala ko ni faamaw ni dɔnnibaw ɲɛna Naamu. yɔrɔ o yɔrɔ ko jama bɛɛ bi ɲɛ Allahu akbar. ko mɛ n'u tiɲɛna ko jama bɛɛ bi tiɲɛ Cɛ. o kumana an k'a lajɛ anw bɛ cogo di bi Naamu. mali bɛɛ silamɛ Kosɛbɛ. satisi kɔrɔ min bɛ an tɛmɛn'o kan mɛ ne bɛ kɔrɔlen ta 95% musulman Awɔ. kɛmɛ o kɛmɛ mɔgɔ 95 ye silamɛ ye Kosɛbɛ u y'a fɔ ten. o silamɛ jamana kɔnɔ dulɔsow de cayara bi ani baariw ani cɛnnikɛyɔrɔw ka tɛmɛ ala ko kɛyɔrɔ kan Allah. Allahu akbar. Niche. nin karamɔgɔ caman ba in u bɛ mun na Naamu. la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ko in ma nɔgɔn dɛ A ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. Naamu. mais a ye to an ka tiɲɛ fɔ ala an garisɛgɛ bɛ ala de bolo a tɛ maa bolo dɛ Ayi. A bɛ Ala de bolo. Idra. saya ni balo tigi ye ala de ye karamɔgɔw ta ka jugu bɛɛ ta ye Sky. parce que se foyi tɛ anw ye ni fantanya y'i minɛ i bɛ kɔlɔsi de ta ka don dibi la Awɔ. ayiwa ni i mago jɔra ko wɛrɛ la i bɛ boli k'i ka tapi ɲɛsin kɔrɔn de ma Kosɛbɛ. i bɛ kuma jɔnni fɛ Ilahi. ala Sky. Niche. e yɛrɛ k'i bolo jannen lajɛ ala ɲɛkɔrɔ an karamɔgɔ i bolo jannen lajɛ ala ɲɛkɔrɔ Naamu. i bɛ min na ne t'a dɔn dɛ nk'i yɛrɛ b'a dɔn Kosɛbɛ kosɛbɛ. Wallahi. e ka sinji tigɛlen don e kɛn bɛ ko ala n sɔn mɛ ala ko sinji tigiw i ko n tɛ ko nka a di yan Naamu. haliwa in bɛ ɲɛ tiɲɛni kɛra a yɛrɛ ko faamaw y'a do ta u y'a bɔ tan Kosɛbɛ. an karamɔgɔ i ye mun f'u ye Ma fɛn fɔ dɛ. Naamu.
baasi tɛ a ye e ko u ti ne kan sɔrɔ ne t'u sɔrɔ ka kuma i ni ce mais i bɛ minnu sɔrɔ ka kuma misiri kɔnɔ ye i ka wajuli kɛnɛ kan i ko di i ye mun f'u ye el ulama umana ullahi ala khalqihi wa hum bihim zaim karamɔgɔw de ye ala ka danaya mɔgɔ ye kunfinw kan ala kira fatutɔ sallallahu alaihi wasallam ala y'o de fɔ a ye a ko kana kasi ko mɔgɔw bɛna diinɛ kɛ cogo di diinɛ ye ne ala ta ye innama anta munzirun wa likulli qaumin hadi e nana ka mɔgɔw bagabaga ka bɔ wale jugu de la nka i kɔfɛ jamakulu o jamakulu mana na n bɛ kanda b'a d'u ma o yɔrɔ la kira lafiyara kira ko cogo di sallallahu alaihi wasallam a ko dɔnnibaw o tuma na aw de kɛra ala ka danaya mɔgɔ ye kunfinw kan ne kira kɔfɛ sa dɛ wa lahara don karamɔgɔw ala b'a ɲininka a ye mun f'u ye an karamɔgɔ n'an ɲininkara a bɛ gɛlɛya dɛ anw bɛ mun fɔ arakan fila kulo wɛrɛw siɲɛ 17 i ka bitigi bɛ marise i mana jurumu kɛ cogo o cogo hali n'i ye maa fa asafurulayi siɲɛ 100 kulo wɛrɛw siɲɛ 17 ala bɛ yafa i ma o y'a bannen ye hali n'i ye jɛnɛya kɛ fo ka t'i sa n'i ye nin wurudi in kɛ a banna e karamɔgɔ kelen de bɛ taa kɛ tan ko ala n kɛ tan n'i ye ne nɛgɛ ala t'i nɛgɛ dɛ o tuma na kira ko ni faamaw ɲɛna karamɔgɔw ɲɛna ko diɲɛ bɛ ɲɛ faamaw ta ye jumɛn ye n'u bɛna walejugu min kɛ n'a ma ɲi jamana ma a ma ɲi jamanadenw ma karamɔgɔw k'a fɔ faamaw ye nin ma ɲi a kana kɛ n kan tɛ politiki ma dɛ n kan tɛ politiki ko kuma ma anw da tɛ politiki la an mako t'a la anw da bɛ min na faama bɛna ko dɔ kɛ silamɛw ɲɛ b'a la ni nin ko in kɛra a ma ɲi silamɛya ma a ma ɲi danbe ma a ma ɲi an denw cogo ma ko an k'a fɔ faamaw ye a y'a to n'u y'a to anw y'an seko kɛ n'u m'a to anw ni ala cɛ dafara sariya la a man kan ni kuma da bɛ karamɔgɔ min bolo i ka kojugu dɔ natɔ ye faamaw ka baara sira kan n'i m'a f'u ye lahara ala b'i ɲininka wulibali don dɛ karamɔgɔw de b'a fɔ faamaw ma nin ka ɲi nin man ɲi faamaw bi u labato n'o kɛra jamana b'a yɛrɛ sɔrɔ ladilikan sira ka de ko don n'o tɛ diinɛ bɛɛ n'i ta de don komi an y'a fɔ cogo min na jamana in layiki don a t'i n'a fɔ silamɛw b'a fɔ a ye nin kɛ ta silamɛya tɔgɔ la a bɛ fɔ ta a ye nin kɛ de nin ka fisa jamana ma ladilikan y'o de ye o komi an ye layicité min fɔ kuma caman fɔra an ma an nenina fɛn bɛɛ dara an kan ko an man ka fɔ silamɛ jamana ma layiki ko ala ma layiki kɛ ko ala ko de bɛɛ ka kɛ silamɛ ye baasi t'o la o ni bɛɛ kɛra silamɛ o ye hɛrɛ de ye nka ala ma bɛɛ da bɛɛ ka kɛ silamɛ ye o ni min y'a faamu ten i ma kuranɛ faamu i ma ala kira ka hadisa faamu n'a sɔrɔla ala mago bɛɛ an bɛɛ ka kɛ silamɛ ye maa ti kɛ kafiri ye o la o ye kuranɛ aya de n'a ka di i ma ye maa ti ala kafiriya i bi don silamɛya de la mɛ ala ko la n y'a da tan de k'aw fara fara jahanama dara o de kama o tuma na ala y'an da jamana diɲɛ yɛrɛ dara ala fɛ de layiki n'a sɔrɔla layicité kɔrɔ de n ye diɲɛ da siya bɛɛ b'a kɔnɔ ayiwa diinɛ bɛɛ b'a kɔnɔ taabolo bɛɛ b'a kɔnɔ o tuma na ni min ta kɛcogo ɲɛna n b'o sara ni nin ye ni min ta ma ɲɛ n b'o sara ni nin ye dɔ ka tɔɔrɔ kana se dɔ ma anw bɛ layiki kɔrɔ k'o de an tɛ tubabu kan mɛn mɛ ni layiki fana ko a bɛ taa don diinɛ kɔnɔ yɔrɔ min na a fana bi kɔri k'a yira la anw tɛ se ka taa ta nin t'anw ka diinɛ dilan mɛ bɛɛ ka kɛ silamɛ ye walima ka mɔgɔ dɔ jagoya ka kɛ silamɛ ye o t'anw ka diinɛ na fiyewu o t'a la min ka di i ye o kɛ n'an sera a tigi ma a bɛ ɲɛnabɔ mɛ an yɛrɛ silamɛ dama min ɲini n'an fɛ i mana min i b'a fɔ faama ma tan o k'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ kan kelen fɔ kojugu de ye nin ye kuranɛ kelen mumadu kelen taabolo kelen mɛ a tilala k'a kɛ maninkɛmɛ ye bɛɛ n'i ta mɛ o yɛrɛ ti baasi ye o an ka tila
kosɛbɛ mais an bɛ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an k'an ka ɲɔgɔn minɛ o juru de la kosɛbɛ kosɛbɛ ka sinji tugu o kan Tiɲɛ. ka balimaya dilan o kan Tiɲɛ. k'an ka bato kɛ Naam. e kun ye tijaniya ye o sɛbɛ kɔrɔ kɛ Wallahi. nin ko a ye kadiriya ye a sɛbɛ kɔrɔ kɛ Tiɲɛ. nin ye shazali ye a sɛbɛ kɔrɔ kɛ Kosɛbɛ. nin ko ale ye sunamɔgɔ ye Ai. a sɛbɛ kɔrɔ kɛ Kosɛbɛ. nin ko ale ye wahabiya ye a sɛbɛ kɔrɔ kɛ Ai. mais problème ye jumɛn ye Naam. dɔ ka dekun kana se dɔ ma kosɛbɛ an bɛ ka bato k'an ka faamu cogo la Awɔ. n'an sera ala ma a bɛ ɲɛnabɔ aha sky Aïdara ni cɛ mun b'an dɛsɛ k'o kɛ namu ne bɛ se ka n ka diinɛ ɲɛfɔ hali n'a ni e ta tɛ kelen ye kosɛbɛ kosɛbɛ o cɛ n'an ye exemple ta Naam. ne tɛ mawuludu fɛ Ɔhɔ. e ye mawuludukɛla ye Awɔ. mais ne b'a fɔ n ka mɔgɔw ye Naam. a kana mawuludu kɛ kosɛbɛ mawuludu man ɲi Ɔhɔ. nin b'a la Naam. nin b'a la kosɛbɛ ka sɔrɔ n ka dɔgɔyali ma se mawuludukɛla ma awɔ a bɛ se ka kɛ ten Aïdara ni cɛ mawuludukɛlaw fana bɛ se ka a f'u ka mɔgɔw ye an ka mawuludu kɛ Ɔhɔ. mawuludu ka ɲi Naam. a nafa ye nin ye a nafa ye nin ye Awɔ. ka sɔrɔ n ka dɔgɔyali ma se min ko a t'a fɛ ma sky o tɛ se ka kɛ o fana ye cɛ Allahu akbar o bɛ se ka kɛ kosɛbɛ mais n'a bɔra ala ko kɔnɔ dɔrɔn a bɛ don jumɛn kɔnɔ hasidiya a bɛ don- fɛn o fɛn mana don hasidiya minɛn kɔnɔ ala tɛ yen bilen i ni setanɛ de b'o kɛ wa an ta ɲɛ an ka baara in ye baara min b'an bolo diinɛ na bi nin de don Aïdara ni cɛ asidiya e yɛrɛ ɲɛ b'i yɛrɛ la i ɲɛ b'i ka baara la n'e tilala ko ala y'a kɛ ɲɛ o de ye yɛlɛ ko ye a ti minɛ dɛ a ti minɛ namu karamɔgɔw tɔgɔ bi tiɲɛ aha n karamɔgɔ ye ala tɔgɔ di yan e n ye tile 40 kɛ kaliwa la foyi ma ɲɛnabɔ Ya. non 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 mais ala tɔgɔ ka ɲi awɔ mais aw t'a dɔn namu ni ɲɔ kɛlan wɛrɛ tɛ ɲɔ na bɔrɛ kɔ awɔ kosɛbɛ ɲɔ ka ɲi bɔrɛ de kɔnɔ o. a ka ɲɛ dɛ namu mais ni bɔrɛ dir'i ma i karamɔgɔ fɛ ko taa ɲɔ k'a kɔnɔ gende la Awɔ. a m'i nɛgɛ o ayi a ma nɛgɛ n bɛ taa k'a la de n'i ye ɲɔ k'a la n'i y'a ye a tiga ka don Awɔ. i b'a ɲɛɲini ni bɔrɛ datugulen tɛ wo b'a la o fila dɔ la kelen don dɛ Aïdara ne cɛ kumana ni wo yɛrɛ a la i bɛ wo kala kosɛbɛ wo kalali ye mun ye Naamu. a fɔlɔ ala tɔgɔ ka jarabi fɔlɔ ye fɔ barika ka ye e yɛrɛ la kosɛbɛ kɔrɔ fɔ dɛ fo barika ka y'i la Aha. sky o de ko jaabi k'e to kalanyɔrɔ la e ɲɛ bɔra i karamɔgɔ yɛrɛ muso fɛ a y'a fɔ a y'a fɔ Allahu akbar Aïdara a ma sɔn i la de bɔrɛ farala wo bɛ bɔrɛ la o Aïdara tiɲɛ na o bɔra ten karamɔgɔ kɔni t'o kalama mɛ ala b'a kalama ala b'a kalama o ɲɔ kelen bɔ namu o bɔrɛw dilen ma Naamu. ni wo b'o la ne ye ɲɔ kɛ a bɛ bɔn Ɔhɔ. i t'a ɲɛɲini Kosɛbɛ. i karamɔgɔ min nɛgɛ dɛ bɔrɛ sɔgɔlen de don sky ne cɛ wallahi Aïdara sita kayira fɔlɔ Naamu. an karamɔgɔ minnu tɛmɛna n y'o de fɔ n ka kuma caman na namu karamɔgɔ minnu tɛmɛna ni ala tɔgɔ tun b'u bolo namu bi karamɔgɔw bɛ min dɔn ala tɔgɔ la fɔlɔ karamɔgɔw t'a dɔn Wallahi. bilahi hali ka surunya dɔ ye kuma nin fɔ tele la karamɔgɔw ka ala tɔgɔ dilenw bɛ yen n'i y'a sɛbɛnni yɛrɛ lajɛ fɔlɔ namu min bɛ kɛ k'a ɲɛfɔ Awɔ. nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan man nin kɛ tan ba tarjama a tarijama yɛrɛ i b'a sɔrɔ o fɔti ka ca fɛn bɛɛ ye mɛ bilahi Awɔ. u b'o fɔtima de sɛbɛn ka d'i ma Kosɛbɛ. n'u y'a d'i ma fɛn o fɛn na ala bɛ sɔn a bɛ kɛ wallahi a bɛ kɛ mɛ e mana fɔti dilan namu k'a nahu dilan k'a balaga dilan k'a loga dilan k'a sɔrifu dilan k'a bɛɛ kɛ taritibu ye ka a kɛ miya k'a dilan ka di maa o maa ma hali n'a mago ɲɛtɔ dɔn a ti ɲɛ bilen Allah a ti ɲa Allahu akbar o de b'a to fɔlɔ ni karamɔgɔw bɛ papiye d'i ma ko i k'u ka nasi sɛbɛn Awɔ. u b'a fɔ a sɛbɛn tan dɛ kɛmɛ taara i ɲɛ b'a la cogo min na a kɛ ten dɛ i k'a kɛ ten bi an bɛ k'a corriger parce que o de tun ye barika ye barikatigiw ye nin ye barika ɲini a karamɔgɔ fɛ min nana e yɔrɔ la o y'a bangebaaw barika ɲini e mana fɛn o fɛn kuru ka d'a ma ala bɛ sɔn barika de b'a kɛ o n'o tɛ papiye in tɛ o ayi papier tɛ sky n'o tɛ o dilanyɔrɔ bɛ yen o awɔ usine kɔni Aïdara ne cɛ dɔ kuru ka di maa ma o y'o don da la minnu b'a papiye yɛrɛ izini dilan olu tɛna baara wɛrɛ kɛ siga t'o la dɛ kunde bɛ k'o la barika man dɔgɔn dɛ n b'o de fɔ denmisɛnninw ye n bɛ segin a kan a ye barika ɲini barika walahi kana giri ala tɔgɔ nɔfɛ ya kana giri baara nɔfɛ Naamu. kana giri wari nɔfɛ n den Naamu. nin bɛɛ to yen n ka nin bɛɛ to yen nin bɛɛ bi ema min nɔfɛ n'u b'u pan ka nɔrɔ a la Awɔ. a bɛ fɔ o de ma ko barika o ɲini fɔlɔ talahi Aïdara wulibali don dɛ a ye wulibali don sky a y'a bangebaaw bonya kosɛbɛ a ɲ'a mɛn i fa n'i ba n'u ko dan yɔrɔ min na dan ye Sky. i fa ɲɔgɔnw i ba ɲɔgɔnw kana to i ka tɔɔrɔ k'u sɔrɔ abada a ɲ'a mɛn maa o maa n'i fa ka kan Naamu. a bonya sky ne cɛ Aïdara a y'i karamɔgɔ barika ɲini hali n'i tigɛlen don a la
n b'o de fɔ ekɔlidenw ye an ka professeur bɛɛ tan dɛ an ka professeur ɲɛ bɔra ne fɛ yan non e bɛ dɔrɔn ka kalan dɔ de t'a bolo hali n'a ɲɛ bɔra i fɛ a bɛ dulɔ min i ɲɛna a bɛ manamana k'i ɲɛna non o y'a kungo de ye e k'i ta bɔ a la bɛn ni n'a bɛnna yɔrɔ o yɔrɔ ni fɛn b'a bolo o minɛ i k'a bila yɔrɔ la ni wari b'i kun n'i ka karamɔgɔ y'a sen na wari d'a ma ko takisi ta a bonya ni e bɔra a lajɛ bani dɔw bɔra fɔlɔfɔlɔ 9e na yan doctoratigiw bɛ taa kini dun u ka so barika de don bilahi ni denmisɛnninw ye ne faamu u bɛ lafiya fɛn bɛɛ ju ye barika de ye ni barika banni na a bɛ fɔ ko a banna a y'a bangebaaw bonya a y'a karamɔgɔw bonya ni nin barika ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la hali n'i y'i sigi ni marabaatiga ye i b'i ka du balo a la bilahi a sarada i k'i sigi diplôme tigi to bureau kɔnɔ bilahi u bɛna kini dun i ka so barika ti tulonkɛ fɛn dɛ denmisɛnw yan'a ka giri ala tɔgɔ nɔfɛ kalandenw a ye giri barika nɔfɛ barika ɲini karamɔgɔ fɛ n'i ye mini min sɔrɔ o tili n'a cɛ a denw bonya u ka tɔɔrɔ muɲu a musow bonya u ka tɔɔrɔ muɲu wallahi sini i bɛ min fɛ i b'a ye nin de ntanya n'an fɛ yan ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ye ka fara o kan fa caman sara n'i ko fa caman sara dɔw ne fa bɛ yen koyi non o ko tɛ o fa kɔrɔ de ye min b'a fɔ a to fa kɔrɔ de ye min bɛ ɲuman ye k'a den bila a la mɛ an sera yɔrɔ min na bi fa caman sara denmuso yɛrɛ teriw de bɛna denmuso nɔfɛ fa ka so min tɛ misiri bila ti foyi fɔ mɛ wallahi i denmuso kɛ don fɔlɔ ka rendez-vous di cɛnin ma ko n'an ka so a ja tigɛra ka taa a ka so o ye boîte fɛn fɔ boîte foyi fɔ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngala na makala diplôme ni diplôme ayo to esa aye maaya yɛrɛ lajɛ ni adamadenya ɲuman yɛrɛ bi sɔn kosɛbɛ adamadenya tɛ sɔn ma fiyewu wallahi min welela sirana mais muso ya hakili sigi ne fa ti fɛ fɔ parce que ne fa sa kuma mena il est mort papa est mort cɛkɔrɔba e bɛ taa mun fɔ ala ye e ni kɔlɔsi bɛ ɲɔgɔn na jalamugu bɛ kun na e ye wo ye de bɛ misiri la misiri ko bɛɛ bɛ e bolo a sufu fɔlɔ yɛrɛ la fɛnɛ i denmusow bɛ cogo di u tilenna min u sira min min nalen y'u nɔfɛ nin e y'a d'a ma wa nin ma sa e ma sa quartier mɔgɔw ma bɔ e ko e bɛ ala fɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mais da yusi ti don alijinɛ na ne hakili an karamɔgɔw y'o fɔ kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi aw bɛɛ ye bagangɛnna de ye san makan i ti siratu tigɛ abada fɔ ala ka na n'i ka denbaya ye i ni kiraw ka baraji ka se lahara i ka denbaya de bi tɛmɛ kelen kelen ni denmuso dɔ yera ko o minɛna ala b'a fɔ munna nin minɛna n y'a fɔ m'a fɔ gendarmerie de o tɛ ala fɛ yen dɛ dutigi mun ye nin minɛ mɛlɛkɛw b'a fɔ ala ye a kun bɛ mɛsini lɛni don a kunkolo la n'o donna kunkolo min na seliji ti don janaba ti don cɛkɔrɔba y'a y'a la a sɔnna a jɛnna n'a ye cɛw kun bɛna a nɔfɛ fa fɛ yen a tɛ baara la dulokibaw tigɛra fa ye o donna ka taa juma na ala b'a fɔ a ye janɛmɛden 2 fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ti tɔɲɔ ne fɛ yan mɔgɔ caman bɛ taa janɛmɛ na tan de wali janɛmɛ kira ye mun fara a kan a ko la yadkhulul jannata sayyi'u milka maa si ma mara jugu kɛ ko ala sɔnna i ka don alijinɛ na ayidara ma nin fɔ dɛ nin ye ala kira kumakan ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam kumana an ka maraw lajɛ tan nin sera ka kɛ ka an to min
a fɔ dɛ naamu an kun bɛ min naamu an faw y'an lamɔ tan kosɛbɛ walahi ayi an fa ma anw marala an faw fɛ tan ayi hali anw faw ɲɛna dangaden bɛ se ka fɔ maa fɛ ayi bisi bɛɛ k'a fɔ i dɔgɔnin dɔ ma dangaden i b'a fɔnɔ fo k'i sa i t'a fɔ mais e cɛkɔrɔba sɔnna banɛni ka kɛ e ɲɛna i ka so i ma sa fɔlɔ foyi ti bɔ a la fɛnɛ ka tila ka kɛ misiri dunke ye wajulikɛlaw kɛn bɛ ha karisa cɛkɔrɔba a ti misiri bila dɛ o de kɛra e mankutu ye k'a bɛ sugu fɔlɔ yɛrɛ mais a ti misiri bila misiri nafa ka kan ka kɛ min ye n'i ko kunkolo dimibaatɔ ma e ko a cɛsirilen don dɛ a ye o ye a b'a ka aspirin ta a kunkolo ka kan ka lafiya dɛ o fana ye tiɲɛ e cɛsirilen don misiri la misiri de kɔrɔ ye ko a b'i jogo ɲɛ e ka du kɛra wandɛrɛ ye kabini e ma sa i y'i ta yɔrɔ dɔn karamɔgɔw b'i nɛgɛ de nkalon don subahanallahi mustafa nin wurudi in kɛ ni nin wurudi in de b'i kisi kira de kun kan k'o f'i ye kira Allahu akbar naamu nin balawu in de bɛ diɲɛ kɔnɔ naamu bɛɛ y'i sen bɔ i ka denbaya la bɛɛ mais bɛɛ kamana gana bi naamu drogue ni dulɔ kɛra cogo di an b'o min dɛ naamu ala y'an seere ye naamu n bɛ kuma ni ala min tɔgɔ ye kosɛbɛ anw bɛ se ka mɔgɔw yɛrɛ suwa tile kɔnɔ i bɛ mɔgɔ 10 sɔrɔ i bɛ 20 sɔrɔ don dɔw la mɔgɔ 10 ni kɔ min bɛna n cɛ n denkɛ a bɛ dulɔ min walima a bɛ drogue ta hakili tiɲɛna o dama min bɛna anw fɛ tile kɔnɔ an dɔnbaw bɛ yan ala y'a seere ye hakɛ si t'a la fo an yɛrɛ jatigɛra mais mali bɛna kɛ di mun de bɛ yen ya quoi drogue ni dulɔ o de bɛ kɛ ka denmisɛnninw hakili tiɲɛ faamaw a yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ nin na dɛ mali faamaw n'an ma wuli ka jɔ an jigi bɛ nin denmisɛnnin ninnu de kan ko ninnu bɛna jamana jɔ sini n'olu ma jɔ sen sɔrɔ jamana jɔlen tɛ dɛ mais a bɛ jiginna yɔrɔ ye karamɔgɔw de ye bilahi seli min bɛ mali kɔnɔ yan ni ala ka tiɲɛ fɔra misiriw kɔnɔ mali bi bɔ tan ni mɔgɔ nɛgɛn dabilala kira cira ni min ye k'a walawala tiɲɛ kan misiriw kɔnɔ mali bi bɔ tan an t'a fɔ faamaw ye ko a ye baari datugu dɛ an b'a fɔ a yɛrɛ ka fara baaritigiw kan a ka dɔ jɔ ka fara a kan mais n'anw kumana an ka misiri kɔnɔ misiri kɔnɔna nana o baara kɛ a ka so kɔnɔ dulɔso b'a yɛrɛ datugu i mana dayɛlɛlen n ko minbaw de b'a la maa wɛrɛ b'a min seliladenw kɔ alors mais ni bɛɛ seri i ta la walahi u bɛ baariw datugu alors o ye karamɔgɔw lahara bi gɛlɛya dɛ lahara yɛrɛ tɛ a daminɛna o a daminɛna parce que ni nkalontigɛ ni namara yɛrɛ tɛ foyi tɛ sɔrɔ ka dun bilen karamɔgɔ caman fɛ ka dɔ tromper a daminɛna mais n'an kun y'an sin ala ma ka hakika fɔ walahi ɲansɔrɔ an bɛ yɔrɔ la an sigi tɛ n'a ye ala bolo el izzatu lillahi jami'an bonya bɛɛ ye ala kelen de ta ye i bɛ fɛn o fɛn miiri a bɛɛ nkalon faama tɛ se k'i bonya waritigi tɛ se k'i bonya jama tɛ se k'i bonya ala de b'i bonya wa n'ala y'i bonya maa tɛ se k'i dɔgɔya i ɲɛ bɛ min na a bɛɛ nkalon ala kɔfɛ a bɛɛ nkalon bilahi adamaden de bɛ cu fɔ ale de bɛ ca fɔ n'i ye masa tɛgɛ sɔrɔ i lafiyara a y'ala ka tiɲɛ fɔ dɛ n'o tɛ baara tiɲɛna nin y'a daminɛ de y'an bolo mais an bɛ taa mun fɔ ala ye e ye mun fɔ ko n'i ye tiɲɛ fɔ i bɛ mangoya dɛ mɔgɔw t'i fɛ لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم ala de bɛ mɔgɔw k'i fɛ o ala de bɛ mɔgɔw k'i fɛ mɔgɔw nɛgɛnni tɛ mɔgɔ k'i fɛ ala de bɛ mɔgɔ kɛ jɔn fɛ to ala kɔfɛ mɔgɔw ka taa karamɔgɔw n'an ma wuli baara tiɲɛna an fɛ yan a ye Sud région lajɛ jamana si t'an ture yan bilahi ko karamɔgɔ ba b'a la n'a karamɔgɔ min ma kalan yan o karamɔgɔ ye kalan kɛ yan mais a y'a bi lajɛ mali la yan a y'a bi lajɛ a y'a bi lajɛ anw ta bɛna to tan ten ka mɔgɔw jɛrɛ dɔrɔn k'a fɔ a bɛɛ bɛ don hali jinɛ na
ala ɲɛ b'an na dɛ Ayi. kumana n bɛ min fɔ Naamu. n ka kuma bi laban denmisɛnninw de ye Kosɛbɛ. u ka bangebaaw bonya Ɔhɔ. musow Naamu. a y'a cɛw bonya Kosɛbɛ. nasi ko in gɛlɛyara sa ko a tiɲɛ ka dɔgɔ Ah. nasi tiɲɛ ye min ye dɛ muso i ye min k'i cɛ ye dɛ Ye. ala b'o barika de don i den la nasi to yen O de ye nasi ye. Allahu akbar. Aidara. i cɛ bonya Ah. a ka tɔɔrɔ muɲu ala kama Ayi. ka n'a lebu Ah. Ni sɛbɛkɔrɔ fu ye dɛ. Naamu. sinamuso to yen a n'o k'a sago kɛ Kosɛbɛ. mɔgɔw de bɛ ɲinɛ ala tɛ ɲinɛ dɛ Ayi a ti ɲinɛ a ti ɲinɛ. Jurusara masa. muso n'i sabalila Naamu. ala bɛ n'i sara i den la Lo lo. N'a sabalila. walahi du bɛna siri a la Est-ce que. Allahu akbar. n'i sabalila Ah. An baw ayi lamɛn. n'i muɲuna ka ban mɔriw ka nasi t'u bolo Ayi. o bɛ se ka kɛ tɔ dafa ye o tɛ baasi ye o Kosɛbɛ. Awɔ. Naamu. sira sɔrɔla Ɔhɔ. gudɔrɔn da la nka gabakuru kelen kelenw bɛ yen O bɛ yen. k'o furanfura ka bɔ yen tari i den ka boli na nɔgɔya Ɔhɔ. i bɛ se k'o kɛ n'o tɛ n'i y'i cɛ barika ɲini dɔrɔn sira dara gudɔrɔn da la Ah. A nugulen yɛrɛ. aha Lo lo lo. Aidara. Sita kɛ la. kuma na o ye n kɔri Aha. o ye papiye di yan n'a fɛrɛ dɛsi yan U y'a di dɛ o tɛ. ala k'a bɛɛ minɛ yarabi dugawu minnu kɛra ala k'u minɛ kuranɛ minnu kalanna ala k'a nafa n'a ye ala k'o k'an ye ala kɛra bonya kama an sera ka baara kun fɔlɔ minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma an karamɔgɔ a sherif usman madan haidara a ye wulikajɔ minnu kɛ ka bɔ 2017 la ka na 2018 la n'o ye a sen jɔra bamakɔ mawuludu kɛnɛ minnu na ani ziyara kɛnɛ minnu na o dɔ de kun ye nin ye an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ sija ni kɛnɛya ala k'o di an karamɔgɔ ma a ye nin bilasiralikan minnu kɛ ala k'an dusukun ni an hakiliw dayɛlɛ ka kɛ k'u minɛ ka baara kɛ n'a ye a ye duwawu minnu don jamana in ye ala ka a duwawu minɛ jamana in ye ka jamana in basigi k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an n'a nin sanga in na sherifila jabaranin sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira n na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sirifi wayo